Ambalma tiani muso demsani makoroba ambao befu ambalma ke Moussa marado jamana sariya tigɛ soba n'a dɔ ye cour constitutionnelle ye a ye jaabi di kalafili min kan ka kɛ ka député sugandi o jaabi anw ka commune kɔnɔ n'o ye commune 4 ye a ye sebaya di an ma administration fɛnɛ tun ye sebaya di an ma an ye voix min sɔrɔ Bamako liste si ma voix sɔrɔ nka o voix in o ye aw de ye danaya d'an kan an ka foli bɛ aw fɔlɔ de commune 4 cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba an b'aw fo ka da aw ye danaya da an kan fi sabililayi an ma dɔrɔmɛ kelen di maa ma an ma maa jagoya an ma fɛn kɛ fɛn min bɛ maa jagoya ka tugu an nɔfɛ mɔgɔw danana an tɛmɛna sira minnu fɛ ka se bi ma mɔgɔw danana an ko n'an ye ɲɛmaya sɔrɔ an bɛ min kɛ an b'aw bɛɛ fo foli tɛna dan video in dɔrɔn ma an bɛna se aw ma aw sigiyɔrɔw la komi an sera aw ma cogoya min na campagne kɔnɔ anw ka faamuyali la hɔrɔnya y'o de i ye maa ka danaya ɲini a ye danaya da i kan i bɛ kɔ segin ka foli k'a ye o kɔfɛ an bɛ gafe sɛbɛn k'a ci ka bɛɛ fo wa foli fɛnɛ an b'a kɛ ka taa minnu fɛnɛ tun y'a ɲini k'a daminɛ UDD ni PSDA candidat Amadi Sangare ani Fofana k'u féliciter nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye ka ɲɛmaya ɲini u ye dɔ kɛ halisa u k'u cɛsiri candidat tɔw fɛn fɛn éliminé na premier tour la an b'u bɛɛ fo k'a f'u bɛɛ an ye commune kelen de den ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka commune dɛmɛ ka commune sankɔrɔta k'a bila Bamako commune bɛɛ ɲɛ an bɛ min fɔ aw ye an ye layidu fɛn fɛn ta ni Ala y'an dɛmɛ an bɛ layidu in bɛɛ timɛ an y'an ka layidu sɛbɛn ka kɛ gafe a bɛ aw caman bolo an b'a ɲini aw fɛ aw ka tugu an kɔ layidu ninnu timɛli la don nataw la an bɛna baara dɔw kɛ aw yɛrɛ b'a ye layidu ninnu bɛ timɛ ka mɔgɔw bisimila permanence la k'an ka sɔrɔw déclarer ka taa faba kɔnɔ ka aw lafasa ka commune lafasa ka jamana lafasa ka sariya ɲumanw ta ka gouvernement sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ ɲini sanfɛ ka na n'a y'an ka commune kɔnɔ ani an bɛ min sɔrɔ assemblée la k'a don commune ka ɲɛta la ninnu ye layiduw ye layidu mun an b'u timɛ wa a bɛ bɔ a kalama an bɛ dugawu kɛ Ala ka commune kisi Ala ka sankɔrɔta jamana yɛrɛ fɛnɛ Ala k'a dɛmɛ kalafili a diyara dɔw la a ma diya dɔw la an k'a da Ala kan Ala de bɛ se fɛn bɛɛ la minnu ni u ma sɔn u ka jaabi ye an b'a ɲini u fɛ u k'u dusu da u k'u ka dimi k'a ɲɛfɔ mais u k'u dusu da jamana mago tɛ tiɲɛni na bi an b'o ɲini u fɛ an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u bɛɛ dɛmɛ Ala ka Mali kisi Ala ka Mali bɔ Ala ka Mali sankɔrɔta